aw sambe sitigiala dentigiala sanyogon keme anga je ko seli nsente jurula mbolote jurula ala kan son sijani kenan le bangu mana ala kan jamana basigi ya rabbi ala kan jamana basigi ala kan hina anga tabawla ya rabbi ala ku sarake arjina fardu suwe ala kan yira nya kan tadu makono ala kan asaku dama duya an yomal kiyama ne balala me bagaw nga show attaquer ndo komi awere nyabala togomina u kelma kan show attaquer masami ala ye kona meleno malila o digle me dowla donc ne show damne mo mun nga show soro ou si te show soro tuguni donc le show est attaqué apparemment mais c'est pas grave ame do nga show la kadaka munga bo o ka green fambe alhamdulillah rabbil alamin ya jil jalali oh yeah munga bo ka green ala mundi muma maseko minola nga che kanga connection tige nata kolondo la kirgen côté ne balala me bagaw ne kirgen ne rek doni oni nga mentor ne be mo min kala jena tige tableau na kola kirgen album ak morceau croisé ni ko Mali masami alaye c'est un jeune savant avec composition ke ma cité Senai ale te mo la digi are bona ka style aka januar ni mo sika januar te kele malla banintala fanintala nyokon chromatically tala ka dongli ta ka seben ka composer avec mélodie concrète mais masami alaye malien den ko tangi madugo réseau là am dakar ka dum en temps sara mo sila inshallah Allah des infos pertinents dans tes journalistes aw sambe anga do anga jamkana mashallah ne balala me bagaw ko be dugu kono de anga bi jamka baskilendo bi ko selier anga damna anga président Salman Bala no Assimi Goïtaye aw be ba do nga fo ko ni tansina le président vraiment ko chamamba adala parce que adawli on a doni oni aka surasu akunye munu rebla chila ulu fatura donc président il est dans le avec c'est-à-dire avec dombolo bi quoi tiens rekadala ko dombe tcheka tche fene be donga donc am kuma la erimna nga président be dombolo mais masami ala ala mana fufa ke dia kono o de kain inshallah donc anga damna nga président bi ORTM tra président est filmé aka seliko la misri kono no kera masami ala anga palais re konnala donc anyebe président on a no famo ou flani palais konnala Mali konnala mashallah ou be ka seli ou be ko sunke anga jamana palais konnala donc Assimi abado depuis ou taraku beta muruda kana parce que malien die nyango ka cha auna masami ala o kelen aka précaution ta dorénavant avec seli ayreka misri konnala mashallah no e palais konnae abe palais konnake selioroy donc ne bala la mabagaw de ce fait et Assimi a kumana ayaka sambe folie ala semalien douma et palais konnala mashallah donc me fait anga je ka Assimi Goïta la je aka sambe folie la jamana donye ka vira auna ka do kanye kola kanga selu chaya anga président makana me s'il vous plaît. Nous rendons grâce à Allah le Tout-Puissant et qui nous a montré ces jours bénis et qui nous a donné la force et la santé nécessaire pour gérer pendant ces mois bénis. Aussi souhaiter bonne fête à toutes les Maliennes et à tous les Maliens, qu'Allah le Tout-Puissant accepte toutes nos prières et toutes nos bénédictions pour la paix au Mali, pour la stabilité, la cohésion, la concorde entre tous les Maliens. Aussi qu'Allah le Tout-Puissant accepte nos regrettés disparus, qu'il accepte le paradis éternel. Amen. Pour tous nos disparus. Aussi, je ne cesserai de saluer la résilience du peuple malien face à un contexte géopolitique, géoéconomique tendu. Aussi, lancer un appel à tous les Maliens, comme on a coutume de dire dans l'armée, de resserrer les rangs, de faire l'union sacrée autour du Mali, de faire l'union sacrée autour des réformes politiques et institutionnelles, et surtout de faire l'union sacrée autour de la défense de la patrie. Pour la même occasion, je souhaite aussi bonne fête à tous nos partenaires qui sont restés à nos côtés, malgré le contexte un peu difficile. Aussi, les rassurer que le Mali est ouvert à tous les partenaires et pourvu que les trois principes qui guident l'action publique au Mali soient respectés, à savoir le respect de la souveraineté du Mali, le respect des choix stratégiques et des choix des partenaires occupés par le Mali, la prise en compte des intérêts vitaux du peuple malien dans les décisions prises. Comme le veut la tradition, cette prière de l'Aïd El-Fitr à Koulouba est sanctionnée par des vœux de bonne fête entre le chef de l'État et l'ensemble des fidèles présents. Ouais.
aw sambe ne président ay do ke malen dimbela jeli ko ala kan ga jamana basigi ko mu ba fo aramila to mina ko rassurer les rangs ko anga segi alsa anga tege ni ngoma anga do dakle fe ka bo dakle fe anga sega nga jamana jota na ambulo fly président ma dauma président la ki kanto fene ko masami alaye ko abanga partenaire fo ko ma abanga partenaire fo munila abanga partenaire fo ko munu sona kanga jamana souveraineté ningo bonya ningo taba o te doraye masami alaye ko anga principe saba min bey ni o te tricher mo si fait to mina donc ko o principe saba ko mo munu kelme ko principe saba matrafa ko donc aka folibe o mo yi machallah à l'air des infos pertinents date fait son analyse ne banala mabraw ame bola ame taga yorore média international news da oma très rapidement malien abadon a foko e bi masami alaye irisila de minela kelela bi en live en direct c'est-à-dire irisu minela kelela en direct avec Ukraine marfa de meka chibi o marfa chi dan masami alaye c'est-à-dire où y a kelele ke devant le monde Ukraine au cœur de l'assaut de Donbass today in a Bakhmut in the real time Russia against Ukraine. C'est-à-dire en temps réel, Irislani Bakhmut, Irislani Ukraine. Ou bien comme marfa nyona temps réel là, c'est-à-dire c'est que dogo aussi là, besigle nyana, c'est-à-dire ou bien nyon bon marfa là, il va dore là quoi, ko gerte kulenge fin, c'est vrai là. Il veut que la Irisla ka puissance là, c'est-à-dire la manière dont les Russes se chauffent dans marmite autour de la guerre, devant le monde. C'est-à-dire ça c'est quelque chose qui m'a fait vraiment appris beaucoup. C'est-à-dire Ukraine ou be bolle ka tout do fo du jugoro masami alaye rislabu do lento ka kala ka bom tula ko boom ka marfa tula ko boom nga tie ube do ube sa kuto fen wo ko ndala mo kelme sa ala jawnya la vraiment c'est quelque chose et qui est très tellement qui ka guerre action à dire en temps réel vraiment c'est quelque chose qui avec mon fille bena ka foko vraiment ko surasi mo ambolo malla ube ka kera sunu ke awnye ka tout nibla en jeu iba surasi bonya quoi ni naje iba surasi ika tenitiki iba bonya ben ala na quartier ay naje Sable avec Fanny Veil. Bonsoir Fanny. Bonsoir David, bonsoir à tous. Alors, que montre précisément cette scène? D'abord, vous nous situez le lieu, l'endroit où ça se passe. Exactement, vous allez le voir, on est ici au cœur de la bataille de Bakhmut, là où les Russes tentent de refermer la mâchoire pour conquérir la ville. Et ils le font en attaquant les tranchées ukrainiennes. Lorsque la scène commence, nous sommes justement avec les soldats de ces tranchées, avec le bataillon Da Vinci Wolves, les loups de De Vinci, c'est ainsi qu'ils s'appellent. Ce sont des soldats extrêmement aguerris et eux défendent justement ces positions. Ils défendent la dernière route de ravitaillement ici en pointillé qui part de Bakhmut. Le soldat qui porte la caméra va faire preuve d'héroïsme. Il descend dans sa tranchée. On découvre alors, à l'abri, ses 8 compagnons assis. Et ce que l'on remarque tout de suite, c'est qu'il y en a un 9e qui lui est allongé et il est mort. Anyabe les Ukrainiens vous dire qu'on a là, ils sont attaquer en pleine guerre devant tout le monde. Pour la faire tout là, pour la cata du ressort qu'on a là. Там ще один походу, блядь. Загинув. On comprend qu'une partie de l'abri s'est effondrée, une offensive russe a commencé et la voici qui continue. Au moment où l'un des combattants est en train de déblayer le chemin, regardez, une grenade frappe la tranchée. Le soldat lâche sa pelle, il est projeté au sol dans un cri. « Ça va ?» lui demandent ses camarades. « Oui, ça va » dit-il en levant la main. Derrière, l'offensive russe se précise. Des coups de feu, vous les entendez, retentissent à proximité. À la radio, une voix alerte. Les Russes sont en train d'attaquer la tranchée. Tous les soldats ukrainiens se lèvent alors et c'est là que tout s'accélère. Donc, ça c'est en pleine guerre. Les Ukrainiens ne veulent qu'attaquer ta tour là. Donc vraiment, l'air est très grave. Donc,
à ce moment-là, il y a comment la Russie est en train de dominer l'Ukraine. Vraiment, c'est pas du tout la peine chez les Ukrainiens. Elle est très très grave. Un autre soldat en face de lui se trouve dans un trou de bulle, il surgit. Le soldat ukrainien le vise, il tire en vain. Il dégoupille alors une grenade et elle explose dans le trou. Les minutes passent, les tirs s'intensifient. Visiblement, les Russes actionnent désormais leur artillerie. Et ce ne sont plus des grenades qui pleuvent, mais des obus. Les impacts soulèvent la terre, provoquent de grands panaches de fumée. La pluie de métal, David, devient trop lourde et les soldats ukrainiens doivent retourner se mettre à couvert. C'est très inquiétant ce qui se passe. В блиндаже сидеть, артиллерии сильно много, не надо в поле сидеть, не надо в посадках сидеть, садись. Donc Aboula Hermina, on a dado international news là, tout simplement que les Ukrainiens sont dominés vraiment intensivement. C'est fouetté Ukrainiens ni Erina. Donc on a besoin de mandado américain na au bela Ukrainiens meka bati et américains meka Ukrainiens poussé kubla ira fakashuala. Awo. Américains meka Ukrainiens poussé kubla ira fakashuala. Américains meka muneke 600. Américains bora ka wara de débloquer tuguni ko ta ko di Ukrainiens ma. Dugumi chileno bro masami alaye Américains meka usu alsa iba kine logota kala do tasma blen kono la a yabaro bebado mum ko logola o logo be jenni. Donc Américains meko reke 600 Ukrainiens na. Bien vrai ko beka ban, bien vrai ko soldat 75% fagara, bien vrai que marfa tubulo, bien vrai que fin tubulo o bela Américains meka na fulu di Ukrainiens ma en échange ko tu ira faga. Donc voilà les montants que les États-Unis et Canada et Finlande viennent de débloquer pour l'Ukraine. Ou voilà c'est ça, qu'à 325 millions de dollars, Américains ont eu des chèques qu'on dit Ukraine. Canada, 35 millions de dollars. Canada fait le boire sans qu'on tatouni qu'on dit Ukraine. Finlande, 75 millions de dollars. Ou fait qu'on fait tatouni qu'on dit Ukraine. Bien vrai que vous avez bâti. Bon, nous avons la c'est ça en grosso modo. Tu verras tout simplement que guerre d'amener ni 600 chèques. Abado Américains ont dit Ukraine ma ah c'est bien. Ne pas la même on va pas ça ngo guerre d'amener ni 600 tiers. Est-ce que Abadon Américains ont dit Ukraine ma guerre d'amener ni 100 tiers wala ça ko c'est ka et keleke irishila fait. Est-ce que abseka bla out ngulula ko Américains ont wori min dinima depuis où est frafou marali min ke ka esclavage ke frafou na au bout de une année quand on mène quand on fera je parle de tout notre continent. Où est frali min ka on na où est de même min ke Ukraine sanglin kono depuis ala Afrique dans domina yefum depuis Afrique wolola domina ka Afrique na ka tongla be joye depuis ala die dans to ma dele ko wor suki di to frafima depuis ala frafin dans domina au belay buka président il va venir en dugula en président do be claque aussi kubula mais vraiment c'est pas la peine hein. Tout ce que tu as à faire c'est d'être non pragmatique ini to bute baraketuni donc ni nani siga ni nadje à guerre de 600 ils ont donné plus de 150 milliards États-Unis donnent États-Unis 150 milliards de dollars et 150 milliards de dollars Américains ont dit Ukraine ma en attendant 150 milliards de dollars 150 milliards de dollars donc à quoi que la donc ni va y la kafo ko to mo fouete frafina yefom ni to mo be frafina ante ce niveau ma donc en même temps Américains là ko kanto ko ils vont faire tout awo ko suku nous c'est que dia ko ke ulubo beke ko pour que masami alaye et risila kana gagner ni guerina yefom Américains ka et ministre de la défense de niveau Austin c'est-à-dire ko risila te gagner ni guerre là ko fulu sou ko nous ka wori berbe beni keleima quoi que c'est ce qu'ils vont faire. Comme tout sauf la victoire de la Russie. Américains ont demandé, quand on fait, comme aller et quelqu'un m'a dit, et char combat aurait dit, Ukraine ma, au char combat ko M1 en anglais M1, comme nous dit au Tengde, comme nous fait dit Ouma. En même temps, comme nous les Ukrainiens ont eu doula, qu'on entraîner,
k'u pɛrɛn kɛrɛ kama walasa u bɛ se ka M1 boli cogo min na ko M1 ko bɛna se ka datigiba kɛ Russie la en même temps Zelensky fana ye paramilitaire kura fana inventé a ka jamana kɔnɔna la ce qui est traîné par les Américains pour faire l'offensive au bon niveau de la sisan parce que sisan u bɛ fɛ ka don dɛrɛ de sisan Russie la kɔnɔna la très stratégiquement donc mais o bɛ komi ni sɛ donna murujago la quoi voilà donc mun mana bɔ o la o tɛ taa ka diɲɛ maa si dan mais ni stratégie de b'u bolo ni heure in na an bɛ kuma la heure min na sisan ne bala lamɛnbagaw vraiment l'heure est grave e bɛ se k'a faamu cogo jumɛn ko jamana min banna pewu tubabu bɛ k'u ka nafolo sugu bɛɛ ta ka d'o jamana kelen ma tuguni bien vrai que a b'a dɔn k'a fɔ ko u tɛna se ka foyi kɛ Russie la donc depuis i b'a dɔn k'a fɔ ko nin guerre in ko c'est trop manipulé c'est pas du tout juste ça n'a pas de sens a ye lamɛn a ka nkalon bɔ ne da. Et vont envoyer de nouvelles aides à l'Ukraine. De quoi s'agit-il précisément? Eh bien, c'est ce qui a été annoncé aujourd'hui à Ramstein, en Allemagne. Il s'agit d'une nouvelle enveloppe, 325 millions de dollars de plus pour Kiev de la part des États-Unis, 35 millions de la part du Canada, 75 millions de la part de la Finlande notamment, ce qui porte à 150 milliards de dollars le total de l'aide fournie à l'Ukraine depuis le début de la guerre. Plus d'argent pour l'Ukraine et toujours la même volonté politique de la part des alliés. Dans les mots de Lloyd Austin, le secrétaire d'État américain à la Défense, et de Mark Milley, le chef d'état-major, on comprend le message. Les alliés continuent et continueront de soutenir l'Ukraine. Écoutez-les. Ladies and gentlemen, this contact group is still guided by moral clarity. Together, we will make sure that Ukraine has what it needs to live in freedom. Our countries and the countries of Europe have pledged that Ukraine will have the capabilities it needs to execute their missions on their own timeline. And we have pledged that support for as long as it takes, as the Secretary just said. Déclaration étonnante, Berlin va même plus loin par la voix de Boris Pistorius, le ministre allemand de la Défense. Pour lui, l'Ukraine peut, voire devrait frapper plus en profondeur pour repousser les Russes. Des attaques limitées de l'Ukraine sur le territoire russe seraient, je cite, acceptables. Dans une telle guerre, il est tout à fait normal que la partie attaquée avance et attaque dans les territoires ennemis, par exemple pour couper les voies d'approvisionnement. C'est la chose la plus normale du monde. Tant qu'aucune ville, aucun civil ou aucune zone civile ne sera attaquée, il faudra nécessairement l'accepter. Vous l'avez compris, les alliés souhaitent accélérer. Voilà, alors pour les discours, que contient le nouveau paquet sinon? Eh bien, ce paquet, il vise à donner des munitions. Pas de nouvelles armes à proprement parler, mais bien des munitions pour celles que les Ukrainiens ont déjà, pour les lance-roquettes multiples HIMARS notamment, des milliers d'obus d'artillerie supplémentaires de 155 et 105 mm, ainsi que des munitions anti-chars. Les alliés promettent aussi une maintenance plus efficace, plus rapide, notamment pour les chars lourds. L'Allemagne, la Pologne et l'Ukraine confirment mettre en place un centre de réparation commun en Pologne pour tous les chars Léopard 2. Il est aussi question de formation, en plus des 30 000 soldats ukrainiens déjà en cours de formation à différentes armes en Pologne, en Allemagne, en France et en Espagne. Les États-Unis annoncent que 250 soldats ukrainiens vont être formés à l'utilisation de chars Abrams en Allemagne. Cela ne débutera qu'en juin et durera une dizaine de semaines. Donc on voit effectivement que l'on est aussi dans le temps long. Mark Milley, le chef d'état-major américain, donne justement des précisions à ce sujet. Écoutez. In a couple of weeks, you're going to get training tanks. Those aren't quite combat capable, and they'll be used to train the crews on how to shoot, maneuver, and maintain these tanks, and that'll be part of the sustainment package to get them trained up as the other tanks are being. Donc, on va analyser très rapidement. Donc, Américains ont mis la ligne qui est 600. Américains ont mis la tasma do kelela. Avec Brésil, président Makaname. Le président du Brésil a été très clair avec les États-Unis. Lui, il a demandé aux Américains de vraiment cesser le feu et de ne pas vraiment continuer à alarmer la guerre qui se passe à Ukraine. Au cours de l'oreille, ko Brésil président ko américain, kaka sabali akana tasma doni ko inkoro alisa. Ko parce que n'a continué à tasma doni kelen koro, motna kelen da rodon. Masami alaye l'Amérique au kuma de l'Amérique cloyan ninga boyan. Américains ont eu des locaux d'âme ne balance la bagao. Qu'est-ce que l'Amérique vient de faire encore? L'Amérique vient de donner plus d'argent qu'ils n'ont jamais fait. En toute totalité, sans quelqu'un qu'on a là, Amérique qui est Warimidi et Ukraine, c'est bête. Quand la écoute frapping est joint, quand la calade au bec à mon gars vraiment, c'est pas du tout la peine. Bon, en même temps,
u bɛna taa mɔgɔninfin 200 ani 50 américains bɛna olu de entraîner sisan pour que ka machine kura di Ukraine ma pour que bɛ se ka Poutine bati cogo min na en même temps Allemagne y'a yira k'a fɔ ko olu kan ka ko sugu bɛ kɛ ko pour que Ukraine ka guerre in gagner donc il va fɔ ko Poutine bɛ n'i sigi k'olu lajɛ Poutine n'est pas bête Poutine ne va pas s'asseoir pour les regarder. Donc, qu'est-ce qui va se passer maintenant? Qu'est-ce qui va être reposition? Comment Poutine va réagir cette fois-ci? Qu'est-ce qui va se passer? En même temps, toi, vous voyez que c'est au niveau de moi. Donc, vraiment, ce n'est pas la peine. Vous avez fatwa et faouloula. Vous avez nouvelle là. Comme la mobla, ou les journalistes qui ont kaka nyafo comme la d'autres mais chebeti si analyse doké mais vraiment c'est ironie ataka se ka nyafo musoko ko boko buna ko non comme la préparation les musoko bon ko préparation ko be dodo mais non vous sigi ka jetemina leke donc comment tout da ils sont en train d'infiltrer l'argent et aux Zelensky pour vraiment donner son pays au retour comme des appâts avec comme ni tout le monde bla dolena quoi ni afliji là ita rabna boni jega mi quoi i kon ba donc afo kima afli koni ka boni tout le monde ya dire jega ka du donc masami alaye o rebe ka Zelensky là en 21e siècle devant nos yeux devant le monde amola ermina Poutine fera willa kibla adelko là le banana mabagaw Poutine ko kani chain ko ka nyini nga mene ka be yoro ko ka mene awo budalo ko ka budalo mene crimo budalo atoko crimo budalo allez c'est-à-dire il est la tête derrière tout ce qui se passe en Ukraine c'est-à-dire ni tché Ukraine ngolo di quoi il faut bien Poutine a mis un mandat d'arrêt ko Poutine ko ni tché yoro c'est un Ukrainien c'est un savant des Zelensky allez de kremeka allez de ko benyamin drola ayira le meka fort d'après toutes les investigations de Poutine ko pomin tira pom bombardira ko masami alaye ko ni China orchestré. Donc Poutine a mis un mandat d'arrêt contre le chef des renseignements ukrainiens et aussi les alliés de l'Ukraine se sont réunis aujourd'hui en Allemagne pour appuyer leur stratégie d'aide militairement l'Ukrainien. Donc masami alaye Poutine ko foka e crino ko crino de avec a ponchi a kelen ka investigation beke ou kelen ka caméra beladje donc ko ka mene ko foka mene de kanana irishila fanga ka jago ya kabla juji la kabla tribunal la donc ayra ka fo ko ale de et Ukraine service de renseignement il est très intelligent donc il kelen ici ça et aujourd'hui en Allemagne donc autant fene erionke donc pour appuyer leur stratégie d'aide militairement donc en même temps Allemagne et Iran qui follet 600 kuka kosu beke kuka seka et Ukraine demain militairement pour que Poutine bolo Canada ni tchenka mais Poutine ko kaba mene de tout coup vraiment ni breaking news body aka o miribain mun kera Poutine na ponko ina ni point c'était le jour de Poutine c'est-à-dire point que Poutine ni chini kenai oui ni point joli c'était l'air proud ou ka fierté de nous ye famia masami alaye pour que ni point nga seka chika bombarder et Jafakoli c'est-à-dire masami alaye monsieur Budalo bolo ba ko kofe donc Poutine ko Budalo be yoro avec du dien yoro ale ba nyini nga mine kuna le ma Budalo mine vraiment ale ti yere soro donc vraiment ni guerre be ka grave ka tafe fete ka boala dorbe ka faraka ye famia parce que ni yoro Poutine ba mine akliba la sanjando la Poutine na milliardaire do e manana ko ke Poutine doya ka taka sosa Angleterre atagale sosa Angleterre utra tie pandi ka faga faka sokono aka mention kono waso akime ka mention sa yoro dola yoro na iseka ayere o bela utra yini nga faga donc ni ko men yoro na ni yoro Poutine ba yini ka datukuna tua kono parce que il le faut il n'a pas de choix à l'air des infos pertinents date fait son analyse au sambe au sitigela dintigela sanyon keme anga jeko seli ambola ermina anga dado et Macron qui ne respecte pas son propre population. Macron n'a pas de respect quand ça vient de son pays. Donc il y a une assistance. Jaja ka ibeka to président là. Il y a une assistance. Tous les dictateurs de West Afrique là. Jaja oube Macron français président son état. Jaja ouba on c'est ce que la France veut que il nous traite. Macron qui ne respecte pas son propre et peut-il respecter le choix du peuple africain? C'est pas la peine. Parce que Macron t'a regardé dans la parce que aïra ka faux journaliste fait, on est français politicien fait, que vraiment que ça va pas chez Macron. Comme Macron n'est pas à la hauteur,
ko Macron ko Macron c'est que président tout na France ko vraiment ko c'est de l'erreur que la France n'a jamais commis qui n'a ni siga la je ko Macron flani à tes populations bunya à tes armadon ka et kololo à ta do mundo en même temps à tes monifier une famille. Donc Macron c'est un homme détaché de la réalité. Donc ni ala je bina nga président soin ni ina Macrona kadaka nga fo kono kulu jelani be bifo. Sérieusement, des problèmes, je vous maintiens je vous maintenant ce que Ibeka faisait face, c'est celui qui autorise nos présidents à attaquer leur population. Donc bina eka fo ko Macron ngani soin amanga bali mola ay na me aka galombone da aka la fratobu rebeka mu fo Macron par rapport à leur analyse aka détachement des réalités ay na me. C'est le président accueilli, chahuté, accueilli par des casseroles. Vous dites quoi ce soir? Si j'étais méchant, je dirais qu'il se décrit lui-même, mais on va pas aller dans ce registre. Il attendait quoi, Emmanuel Macron? Parce qu'il arrive lundi et qu'il nous annonce une énième refondation après les crises, alors qu'il fait exactement l'inverse entre deux crises. Il pensait qu'il allait être reçu avec des fleurs, avec de la musique. Bien sûr que non, les gens sont furieux. Il a expliqué l'autre jour qu'il n'était pas sourd aux colères. Manifestement, il l'est encore, parce qu'il a l'air de s'être étonné qu'on le reçoive ainsi, mais ça va être comme ça pendant des mois. Là, il dit, les gens en colère, je les respecte, il est normal que la colère s'exprime, elle ne m'empêchera pas de me déplacer en France. Il est bien décidé à faire du terrain. Hein. Oui, mais d'accord, il se fera huer et siffler à chaque fois, jusqu'à ce qu'il comprenne que on ne peut pas avoir raison seul contre tout un peuple, contre l'Assemblée nationale, contre tous les syndicats. C'est pas supportable de traiter le pays comme ça. Moi, vous savez, je pense que le problème de fond, j'étais en train de réfléchir, je me demande si Emmanuel Macron est vraiment républicain. C'est-à-dire, dans le sens de respecter la souveraineté du peuple. C'est-à-dire, à un moment donné, de comprendre qu'on ne peut pas aller contre un peuple et que, j'allais dire, les manières d'ancien régime où on fait, tout d'un coup, on se penche sur les colères du peuple en faisant mine de les comprendre, sans y remédier, c'est-à-dire sans revenir sur une réforme qu'il a voulu appliqué à coup de force, ça marcherait. Ben non, ça ne marche pas. Voilà, je crois qu'il ne sent pas le pays. Je crois qu'il ne comprend pas le pays et que c'est exactement ce qui est en train de se passer. Vous dites qu'il ne sent pas le pays. Que dites-vous du concept des 100 jours, Éric Coquerel, et de ces consultations en boucle qui sont censées repartir, consultations des responsables politiques et syndicaux notamment, hein. Drôle d'utilisation d'image des 100 jours quand on sait que ça a terminé avec Waterloo. Moi, bon, c'est de la propagande, c'est un gadget. Qu'est-ce qu'il va faire en 100 jours? Il croit tout d'un coup que les syndicats vont venir en courant l'écouter pour nous. Donc, les Français, le Macron, que vraiment Macron il est détaché, que Macron vraiment il n'est même pas un républicain. C'est-à-dire que Jamana est fait. Jamana il ne représente même pas la France. Donc en un mot, Macron n'est même pas le président de la France. Parce que ni toi qui tu n'es pas un républicain, au cours de qui Jamana est fait. Le moment c'est un président qui est détaché de sa population, un président qui est détaché de la réalité, un président qui est autant manipulé par les banquiers du monde. Donc vraiment, on peut vraiment être d'accord avec l'analyse du monsieur. Il dit que Macron, il n'est même pas républicain. Donc, le 28 millions, amena boka aminissement pour que aminissement se ka bonga jamana ko tomina na ala mafuikana à l'air des infos pertinents Dante fait son analyse amebola angandado et mungara américain et Dien fa refait et angandado là le plus vite possible les bala la mebraw anyabe ni tasma minani eta ni kira tasma badi ni kira cheni yefamu ni kira cheni ne mo ka donga fo ko c'était armade ko sebe aladi yefamu ka jamana tasma wuli jamana contre konala ni tola vraiment c'est vraiment quelque chose qui est pertinent. Explosion massive alors que le camion et citerne de carburant s'écrase et s'enflamme sur le Golden et Star Bridge. Ou ka bridge mitoro ou ka pont mitoro ko Golden Star yefamu au pont au reflet tanka et citerne ne flene ka jeni pont sans fait. Actuellement plusieurs équipes d'urgence sont sur les lieux lors d'un accident important survenu sur le Golden Star Bridge entre New London et Groton. Entre New London et Groton. Donc, Pombe, citerne de la Kadjini. Connecticut, après le reversement d'un camion citerne de carburant et déclenchant
une explosion massive dont l'étendue des blessures reste inconnue pour le moment. Vraiment, ni kɛra tiɲɛni ye. Masa min Ala ye tellement que tiɲɛni bonyana ko mɔgɔ hakɛ min blessera hali u t'a da dɔn. I ye faamu. Tragiquement, le décès du conducteur du camion citerne a été confirmé. Ko vraiment ko vraiment ko ma bɛn. Ko tiɲɛni kɛra kojugu. Ko mais ko mauvaise nouvelle dɔ bɛ yen. Ko cɛ min tun bɛ ka citerne boli. Ko vraiment ko ma se ka bɔ a la. Ale fatura. Donc ne balamɛbagaw ni kasara ba de kɛra bi selidonya in na. I ye faamu wa? Amérique jamana kɔnɔna la yan. Blessé min kɛra ko hali u t'a da dɔn. A tiɲɛni kɛra dɛ. Donc nin kɛra Amérique bi. Masa min Ala ye a kɛra tiɲɛni ye, a kɛra tiɲɛni ko dan ye. A kɛra tiɲɛni ko dan ye. Ala ka an kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Ala ka kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. An b'o la heure min na a b'a dɔn k'a fɔ ko an ka président saya b'a ka bulonda la tile fila in na. Fa saya kɛra an b'o fa su kasi la. An bɛ mun kalama a kɛrɛfɛmɔgɔba dɔ fɛnɛ n'o y'a baarakɛɲɔgɔn n'a jɛɲɔgɔn ye o fɛnɛ fatura tuguni. Vraiment nin ye fɛn dɔ de ye. Nin ye Ala ka latigɛ de ye. I ye faamuya. Ni Ala bɛ lajarabi se hadamaden ma a b'a la na i ma nin cogo de la. Nara, we had an incident in the process of providing a water. Masa min Ala ye ni an ka Umar Traore i ye faamu o ni a nɔfɛmɔgɔ dɔw olu de fatura nin cogo la. Masa min Ala ye Umar Traore président danamabagaw de don. Président dalen don a la. Président y'a kanu. Président y'a kanu. O ye kanu dan ye. Président m'a kanu dɔrɔn ni kuma ye dɛ. Président tila ka kɛ a ka chef de cabinet de. O kɔrɔ ko président dalen don a la fo ka tɛmɛ. Président y'a bila ci de la. A tun bɛ Mali ka baara de la. Mali asim bɛ jiko min ɲɛnabɔ adamadenw ye. Nara mara la k'a bɛ togo a bilo o mission na. Masa min Ala ye an balimakɛ ale ma se ka segin ka na so. Nin bɛɛ bɛ adamaden waju. Nin bɛɛ bɛ adamaden waju. Mais en plus concrètement nin kan ka anw maliyɛnw surtout an silamɛw minnu bɛ fɛ ka mankan wuli jamana kɔnɔna la. Nin kan ka kɛ anw ma wajulu ye. An ka hinɛ an ka président na. An k'an ka famaw an k'u bonya. I n'a fɔ karamɔgɔ Banikɔ y'a fɔ cogo min na. Sɔrɔsiw bɛ ka sa cogo min kɛ. Ni tila k'i sigi k'a lajɛ ko maliyɛn dɔ bɛ t'i yɛrɛ ma ka tila ka bɔ k'e bɛ Mali an ka jamana la gosi cogo sugu dɔ la. Vraiment a bɛ mɔgɔninfin hakilima bɛɛ a bɛ bɛɛ degun. I faamu. Donc masa min Ala ye tuma min na anw bɛ kulo la vive baba an ka sɔrɔsiw bɛ ka t'u yɛrɛ di saya de ma walasa ka ji di maliyɛn denw ma. O bɛɛ la mɔgɔ dɔw b'u t'u ka salon belebeleba den kɔnɔ u n'u ka fauteuil belebeleba den ninnu u n'u ka mobili belebeleba ninnu ka tila ka t'u sigi u lafiyalen k'u b'an ka président dɔgɔya i n'a fɔ k'an ma marifa ta ka t'i jɔ diɲɛ ɲɛ yanni walasa olu ka se ka balo walasa olu ka se k'u k'u fiyeku. Vraiment maliyɛnw ne bɛ nin ko in bila o minɛn de kɔnɔna la. Ça c'est très très personnel pour moi. I ye faamuya. Asimi ye dakantigi de ye a nana ci de la a tɛ taa yɔrɔ si. Bɛɛ de b'i tilen Mali kɔnɔ ka bɛn Asimi ka rythme ma. Ni n'a le choix bɛɛ b'i tilen sew. An bɛ nin kɔ de bi fo Usubi Janjan. Le colonel major Seriba Doumbia est mort ce vendredi après un incident sur l'axe Ségou. Ambola Hermina, colonel Werefene Fatura, n'allait ko major Seriba Doumbia est mort ce vendredi après un incident de l'ex de Ségou, Bamako, alors qu'il rendrait à Bamako pour la fête de Ramadan. La hawla wa la quwwata illa billahi lazil hakim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Akumekana Mali de la Bamako di kabina et seli akademaye yefam ye armadi. C'est comme ça le monde, la vie est fragile. Orla anga barake ne bitoko de fawyana tumabe. Le temps est l'ami de personne. On ne peut pas procrastiner quand ça vient du temps. Moi bi se ka femme gabi ake ikana shinima konala parce que mo taro ni shinime c'est machallah. Donc an nato kabo Ségou vraiment aka kasara aminala pour fêter la fête à Bamako. Ces valeureux grands officiers de l'armée malienne étaient dehors des ateliers militaires et centraux de Markala. Donc au cas de Koumbe et Patrola et atelier là centraux de Markala Yorovla. Info source Mahamadou Koulibaly. Donc Masami Alaye Malien vraiment clé flaina et kolobe ka do onma anga jamana kona la mais ala be kokola o te tien ni nana la je anga jamana kono clé flaina
et sekou fene da donna la aboro kalama et y'a famu et attaque kera oron nuna en même temps et dugurebe fene attaque kera fene et sirakorola fene attaque kera mais anga mo sirakwa wirebo o kula alhamdulillah rabbil alamin o falim kera nara no kera asimi re krefa mo badoy no aka chef de cabinet Oumar Traoré donc vraiment ni bebala mais ni berla anga hina ka tobo ka hina nga prisana ka hina la ka donga fo asime ni bela o bela baka jamana mara ye famu o bela sigle flene sella ina fo ka krefa mo masa vendredi do ye famu o bela sigle no iba fo ko a mo mo le ka fakile mbakile a dogoni akuma le ka dogoni ni ko fene fatura o bela malien dino ko fuka atoro hasidi ataka sika président kuna ini ala na kratie asime ka do mi fa na au fe blala d'accord là auté ça a dombe vous allez mourir la même journée ye fam donc ni la nga sabali ye fam ame sabali ala ka hinanga surasi mun fatura ya rabbi ala kusra kardina fardu sué malien ni ne do imanga ke asimi fere ikana ka fe mais ibi miri ne la quoi ibi miri ko de la komi ba to ika donga fo abe yoro mina est-ce que bo yoro la pour que ni ka kele quoi ni dor le foru yana yoro na me mbalma ke fene fo noni oni ndoke oni nga président ouais no ibe ni ibe atato misiri la vraiment ka foli bi machallah donc asimi ale be ka seli palais konna la kadaka malien yi ali o fene geleama mais malien deun eti en maïsa eti malien mais eti asiri ka dawn yi c'est-à-dire asimi ko metaka seli misiri la quoi est-ce que avec la famille ko malien ne kama atita seli misiri la abo kalama c'est-à-dire uyak ali abata aka dugu bere misiri ni président ni ibere avec ta misiri la aka jamana konna la temange malien ga jugu temange malien nyengoyi temange malien do ye hasidi masami ala nga président meni munka asikituma ayo dabla si ça veut duma seli aka palais kono avec la avec seli aka palais kono temange le malien est méchant ori la baningo me baningo fu kosbe le baningo rei ye fam avec ta misiri la me baningo fu nyoroina baningo de ko o la 600 ko betse ka kela ale nyana ko slamé bete gosini birkele yantuni ko fale su ye fam do baningo ko mu be ka ko ke slamé akodi ko ni côté slamé akoi ko ni ko e parti kodi aboro mali slamé akira secte de 600 akira secte de mali slamé be niveau de la 600 différence foité ani farmasonia ni et atoro o ga fin toro uluminari a si différence foité ani ontie parce que secte de do Qur'an kele be bebolo yefamu ala ko shadu la ilaha illallah wa shadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadahu la sharika la wa shadu anna muhammadan abduhu rasuluhu ala ne fo ambena ko mama ko ashadu la ilaha illallah kala kikra islamay ko mama be seribe sun ko islamay usani islamay ne ala kuma kan Qur'an konnala mais masami ala ye anga jamana konnala an boro o konnala an ta islamay tala tuguni Qur'an eskalan tala tuguni wuridi tala tuguni kasele ala kira kan sallallahu alaihi wasallam o tala tuguni ko foi ka tondo la ni te toina dron o koroke et islamay boni na la jedron abe forma ko secte. C'est ça la différence entre la religion et du secte. Secte est groupe li. Secte est bemakani. Ka jama kulukuni do ta ko bo jamana den tola ko ta ko be o katana re ka tabiai abe forma ko secte. Mais là que Dieu betaille abe forma ko religion. Voilà la différence entre secte et la religion. Donc Mali kono quel islam ko quel tin parce que islam ay fen kelen pedi o al-Qur'an ni o flani ye famu amuna mona islam du kono la amado o munyi on a malien bela jelen bado bo munyi malien islamé depuis magama dabo depuis magama wulo am islamé ala depuis maganta non kabe adon magay dugumi am islamé ala on yere an wulani islamé adi islamé te doreo inna lisabruna mo majigné mo sabalile mo mehina be makara yefum o islamé de ou yefum ya islamé te mo kan o be malien ni la de nature mais masami alaye anya shibe ga mega ala baton ke mangantanga jamana konnala ambebo mun kalama unena kube islamé ka ambulo secte a ko be ka ce niveau de ma mali islamé bebe ki damala mali islamé fe ba yere kalama bebe ki damala depuis baningo bora vraiment ki damanina depuis au kera nyabala mali islamé dimsenu frebe ka bo bebe ko position ta yefamu be ayira ka foko ni coin sera rodoma ko ni coin gainta me nye bomoga wole suina baga ko kramo mun me faka malichi ko biko ko malion ko kuma mega fo sokono ko kuma damata menenu ne ko mo ko ya do ko mun medugule ay ama kuma mene be seka kan malion ko
ko u bilalen fɛn ni Assimi Goïta kɔni k'u tɛ yafa a silamɛ ɲɛmɔgɔ si ma tuguni i y'a faamu ko mais k'u tɛ tigɛ ko la k'u t'a dɔn k'u ka jama ka dɔgɔn ko f'u ka essayer k'u bɛ maga Assimi kunsigi den kelen na k'o de la k'u b'a dɔn ko jama t'u kɔ jama min b'aw kɔ o jama yɛrɛ bɛɛ bɛ Assimi fɛ mais tiɲɛ de ye nin ye quoi i y'a faamuya n'i ko k'i bɛ baga dɔw den ma quoi ala bɛ diɲɛ de bila k'i kɛlɛ o y'a sɔrɔ dɔw den ala t'a bolo den kɔnɔ hali misikɛra Jarati a t'a ta a bɛn ala na kira cɛ donc Baningo bɔlen ka kuma Mali silamɛ bɛɛ wagabiyaw fara wagantanw kan o ni bololajiginnaw kan bɛɛ kelen bɛ k'i ka position garder sisan donc a b'a bila k'a fɔ ko n'a bɛ wajulu kɛ tuguni a ka wajulu kɛyɔrɔw la a b'a kɛ ala kama a bɛ kuranɛ sanumanba in ta masha Allah a ye kuma kuranɛ kan a ye fara an ka président na i y'a faamu a y'an ka président to yen kitabu baden de bɛ kuranɛ kɔnɔna la i y'a faamu kuranɛ ye fɛn barikalen de ye a ye kuma kuranɛ kan an k'o kuma kana mɛn a y'an ka président to yen a taga sira la bi a taga sira la sini i y'a faamu Magan alimami dɔ y'i da don Magan politique la u taara minɛ fo misiri kɔnɔ k'a minɛ ka taa bila kaso la a filɛ kaso la bɛɛ ɲɛna i y'a faamu k'i da don dɔrɔn Fatim Kuru k'i da don silamɛya ko kuma la i y'a faamu k'i da don politique la k'a to misiri kɔnɔ k'a kɛ manamanakan fɔba ye kuya n ka cɛ wurayin Petini le 28 ans la a ko assalamu alaikum muru kɛra kuru u taara cɛ minɛ n ka cɛ u taara alimami minɛ n ka cɛ k'a minɛ k'a siri ka bɔ n'a ye ka taa bila kaso la ko alimamiw ka baara ye misiri kɔnɔna ye ko politique kɔnɔ ko mɔgɔ kelen b'i da don la Magan kɔnɔna la Saudi k'o ye Petini a n'a ka mɔgɔw le royaume prince ouais donc an ta sera au niveau de ma sisan sɔnni donc Baningo bɔlen sisan n kulo bɛ bɔlɔlɔ fan bɛɛ la bɛɛ bɛ k'i ka position ta jaja maliyɛn silamɛw bɛ nin kalama a mɛnna u tun bɛ ka siran de k'u da nɔgɔ la mais depuis karamɔgɔ Baningo bɔra k'i da maga la masa min ala ye alhamdulilayi rabil alamina Mali silamɛ tɔw bɛ ka bɔ k'i da don a la n bɛ tila ka téléphone juru bila parce que maliyɛnw ko ko n ka téléphone juru bila su in na mais a b'a partager il faut k'a partager n y'a fɔ a ye n ka show c'est attaqué parce que u b'a dɔn ko mɔgɔw bɛ na mɛn u bɛ ka mun de kɛ sisan n bɛ ka kɛlɛ kura min daminɛ sisan n'o ye ka tapo ni Bacili minɛ k'u bila kaso la donc u kelen bɛ ka mɔgɔw de sara sisan ka n ka show ka n ka réseau k'a ɲagami donc an ɲɛ b'o de résultat la tan n b'a kalama mais n b'a sara n bɛ n ka hindu wele fo n'an ma ne to yen n bɛ taa siri aw ku la a bɛɛ n'ala cɛ ne bɛ hindu wele aw kama aw t'a dɔn ne ye mɔgɔ sugu min ye kaja tun ma ka so wa n bɛ hindu wele aw kama a bɛɛ n'ala na kira cɛ masa min ala ye Baningo kelen ka bɔ ka kuma an ɲɛ b'a la bi fɛnɛ bɔlɔlɔ sira dɔ kan an balimakɛ dɔ kumana en même temps karamɔgɔ Ibrahim Dante ale fɛnɛ y'i da maga la ka kangari da an ka lamɛn c'est très intéressant caman ko k'u bɛ fɛ k'a dɔn ko yala diinɛ ɲɛmɔgɔw aw laselikɛlaw imamu wajulikɛlaw ko bɛnbaliya jumɛn de nana bi kunu min kun tɛ yen k'u ma deli ka ni ɲɔgɔn ye ne ba ɲininkali diyara n ye o ye taabolo de sa ayi diinɛ mago bɛ yɔrɔ min na o nɔfɛ ko tɛ taabolo de hakilina y'o ye kuranɛ sura dɔ bɛ lam yakun lezina kafaru bisimilahi rahmani rahim lam yakun lezina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinatu rasulun min allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima wa ma tafarraqa allazina utul kitaba wala n'i y'o yɔrɔ explication lajɛ saraha kɔnɔna la kira y'a fɔ yen de sallallahu alayhi wa sallam a ko ni diɲɛ laban sera ale kira ka diinɛ ale mantonw u bi fara silamɛya kɔnɔ silamɛya b'a nɔ la dɛ nka u bi fara ka tɛ kɛ tilayɔrɔ 73 fama ala bi kelen de don arijinɛ kɔnɔ a tɔ 72 ka b'a bɛɛ don tasuma la u bɛ misiri jɔ u bɛ seli u bɛ kuranɛ kalan u b'a fɔ la ilaha illallah awɔ taabolo problème de bi Mali la bi n'o tɛ diinɛ problème tɛ dɛ Allahu akbar diinɛ problème tɛ ayi taabolo ko kɛlɛ de bɛ mais ni me ban de muna seli fana ye jogo joli nani e alimami de ya nka e yɛrɛ y'a dɔn ye nani e jɔn ye kɛlɛ la o nɔfɛ a tɛ mɔgɔ ma ayi mɔgɔ y'o kɛlɛ la kɛlɛ minnu bɛ senna seli fana nɔfɛ kɛlɛ don lasara ye joli nani don fitiri ye joli saba safo ye joli fajiri ye joli kuranɛ ti kuranɛba kelen de an bɛɛ tɛ ka ɲɛsin alikaba kelen de ma an bɛɛ tɛ ka misiri wele togo kelen de kɛ bɛɛ bɛ seliji ta togo kelenw de fɛnɛ kɛ wa bɛɛ bɛ jɛnɛba ko togo kelenw de fɛnɛ kɛ bɛɛ bɛ alahuma sɔli kelenw de fɛnɛ fɔ kɛlɛ t'o nɔfɛ o kɛlɛ bɛ hakilinaw de nɔfɛ n'o tɛ diinɛ tɛ
mais ni hakilina nunu bora mi point bi yende mun tara itani ni yoro mina de mun tari kan nata fa yoro ni yoro mina de ibo de defa mali kono ya problème bi yandi nata ko de do nata ko doron do note ala ko te ko munun bi kala la tabolo munun bi mali la me ka kuma fo club na be wolo la ka soro fo bi ala bato ya Allah akbar obesera mun gambi aussi fa ukuntaka obesera mun gambi aussi mo ke ukuntaka Allah akbar tabolo ko ti problème ni mana kamunun bi tabolo ni nyonje kele bo yede no fe Allah akbar donc malien ni karama wala de kuma kan tuguni akokera bara de akokera bara de jamana in seka ci fo ka jewli mo ni blala maliko ni le bekila mo ni ma ta mali dama ni le bekila ye famia itado kika dogo mali kono fini ko kibe malen din kibe mali kibe ikari malila wallahi ore la baroke e fitini iba do ore la quoi ko mali mi ke fin o mali krembi bo fin ala ben ala na krache ni la ne seka je jamana in ko ni la jamana in ko fala ma ben dantela parce que ne ala jenga dimsena la mo ya essayer mali mani taki sangorota ni kungulo boyana ki kungulo ke kungulo bleu bay iba do la ko jako mali infleni atayre to mo shibulu donc ne mali de ne bolin sisan mo mun ko kube secte kiranga jamana kono au niveau religieuse ka bossisa ka rubela ko wula ku masaw to slamyala ko masaw mani kelenke ko donc ko ulutna ke ansiglena ko suno mamunu tay la ilaha illallah o ma fen fraka kulutenna donc ni baye au blala asimina suno bi mo blaka ni ko ina mo cité kunta ka autoro au blale asimina o le wulle frena kama na duma asimi toyi ayaye mo yi blala beta kera bare beta kera bulu baray sans exception donc mali koro somimba ola o dablara ante masi wule kananga politique keneka ay do kanyi ay fatia tanyi jamana ye demsenu nga fanga de bi demsenu nga fanga de do shini wa an demsenu ne be fanga mara bi an ne ba mara shini ni Allah subhanahu wa ta'ala sonama ante torba fu dadwala abe do de kanyi abe taw sigi gelenga abe do ke abe korosu ta abe do kanyi voilà c'est tout ante masi moketo ikibina nga jamana ko joko kuma fanye abe do de kanyi ala ka jamana sangorota amugo bo awlo la on ne shifina kawi ni gerbe ke abe foko jonga ta keleke ate foko demsenu nga ta keleke rola ni jamana jobe ke muna ate foko demsenu nga jamana jo Dia dugu jora sifina ka de ajo depuis autant de Soundiata Keita. Donc vraiment il faut que aka donner ka foko do de ba anya donc vraiment me baningo foyan kosobe me baningo foyan parce que me vene bora kuma la tsaka tie blindé fo nta to don ba le fene fo mais en même temps e kramoro e dante ale fene be kuma ni kuma ka injarane ni kangari nye suna dem sanuni akana were blani kirkara koina suna demsenu mba au deli akana soni mare akana boko abe mo kromatika ni fonke abe kuma Quran kan oni kitabu arama don toy malien nyebe bela ma cité se ka doni malien kan ni pasaboroy de pala jamana barkale inda mo na fin kulo be jamana chien mais mali te jamana chien ne mali rate jamana chien malien de be mali chien Ola mo fa essayer abe fa datuna tuna kono mo ba essayer abe ba datuna tuna kono masaka essayer ga ko ngara ka bebun bon mo fa ba essayer kibi tu malina ibela ba meke tanto la ala kala ngo nyuma dambema masha Allah بسم الله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته أمي يالا تنتوكا بركادا كاكشيني نما ينافع كل كاكشيني نفس من شكا كرام محمد صلى الله عليه وسلم أما فكو الحمد لله ألا رأي فجوا من القرآن يكون ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وقد أكملنا العدة الحمد لله أي جت الدفا ندي سمالوك لي مغا أني كوننداي الحمد لله كسناني يناساني سامباكلي كمناني أني بيناني أني ناني على كراكا هجرة alhamdulillah mi ala tanto ka barka da ala nema ba min kanye ka ala tige sungalo ka damna anyene shini kene yala anga sezena e doni ko ana sebila an flani kene min ka bi fo mako Eidul Fitri no di suna kari seli alhamdulillah mi ala fo ka barka da ka fo slamo yene hal sa anga seli bla minan kono anga seli ke balmaya tugudoyi anga seli ke yani duwa de yala waliya doyi nga seli ke nyumaya doyi ngana to seli ka ke angolo chieri doyi wa bol chuga fela seli ka ke sababu ka nga paju yelema ka paju kura dam na nganya na maya koro kelebe mo ko munu nyogonche fo mo nyoma be mo munu nyogonche ni ma jugu sababu ye ni na mi mau sababu ye ni ma blala nyogona sababu ye arama do nga jugu ya sela bi fudumante bi ka be to lafia kono
ramadan bi hali den anafa o bo cece aywa duba caman be yani bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ datigɛ ɲɔgɔnw ni fɛnw na donc an jilaja seli ka kɛ sababu ye ka olu ko ninnu bɛɛ ban société kɔnɔ ka kɛ sababu ye ka an segin voie normale la hakilisigi ni basigi bɛ sɔrɔ mun kɔnɔ ni alakira sallallahu alaihi wasallam n'a ka laɲini ye o de ye ale ka mantonw ka to keleya kɔnɔ fɔ bɛɛ ni cɛ bɛɛ kɔnɔ violence wale minnu bɛ jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn bolo ma ka bɔ diinɛmɔgɔw yɛrɛ fan fɛ a ka ka vraiment a bolo ka jamana menacer ka gouvernement menacer ni kumaw ye vraiment a ka bolo ka vraiment et puis fɛnɛ il faut que fanga diinɛ bɔ politique jeu kɔnɔ tuma bɛɛ ka profiter ni diinɛ ye ka to ka jamana attaquer ka profiter ni diinɛ ye ka dankari kɛ jamana kan nin tɛ fɛn min b'a la ni lasulu do ɲɛnamaya kɔnɔ ni lasulu do diinɛ kɔnɔ voilà an k'an yɛrɛ kɔlɔsi a la kosɛbɛ mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔw bilasira mɔgɔ bɛ se ka fɛn kɛ mais ka mɔgɔw ta tɔgɔ ma ka mɔgɔw menacer ka yira k'a fɔ yani et puis fɛn minnu bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛw yɛrɛ tɛ walima yani zatiyaw de don interpersonnel kow de don a ka jamana ka bɔ o kɔnɔ an b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw fana ɲɛna o sabatilen ka to u ka cogoya la mɔgɔ si kana o lasira. Allahu Akbar. Donc baningo kumana ale kelen k'a daminɛ ale ye jamana ɲɛmɔgɔ de ye denmisɛnninw fana bɛ k'u da don a la Mali silamɛ denmisɛnninw bamananw ko mande ko kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔ ne filɛ depuis baningo y'i da don nin ko in na donc Mali denmisɛnninw fana ko tiɲɛ yɛrɛ la ko manifin min kumana ko nin ye mumini de ye nin ye maa sabatilen kumakan de ye anw fana bɛ tugu baningo kɔ donc nin ye Mali fana denmisɛnninw ye u fana ye ci di ko Mali silamɛw ka aw kana silamɛya ni politiki k'a kana ɲagami ɲɔgɔn na dɛ ayi k'a kana aw profiter ala tɔgɔ la ko a bɛna mɔgɔw k'a bɛ notoriété d'aw yɛrɛ ma politique sira kan ko kun ye IBK ni ATT ka tile de ye o ni Alpha ko o banna an ka jamana kɔnɔ mais ko ni politique ka di ye i bɛ forokiya ye i b'a bɔ i la i bɛ ne yɛrɛ ka fugula ɲɔgɔnna don i kun na i bɛ n'i sigi i b'i ka politique kɛ o la maa si tɛ baga mɔgɔ si ma o la an bɛ kuma politique de kan ni neni bɔr'o la o bɔr'o la ni pangapuruti bɔr'o la o bɔr'o la ni idéologie bɔr'o la o bɔr'o la ni mun kɛr'i la o kɛr'i la o la maa si tɛ ka t'i dogo i ka jama kɔfɛ mais ka t'i dogo i ka jama kɔfɛ i y'a faamu ko parce que ko jama bi kɔ k'i bɛ bɔ ka donna anw ka basa bɔra ye ko parce que ko Asimi tɛ ka mɔgɔw invité komi aw tun bɛ invité cogo min na ko k'o dabila vraiment ni interpellation in nin diyara ne ye fo k'a dama tɛmɛ ni c'est ce que moi je connais ne bɛ Mali in de dɔn à l'aide des infos pertinents dans tes faits son analyse an b'o la heure min na ne bala lamɛnbagaw a b'a dɔn k'a fɔ ko bi ye sanbɛ ye donc maliyɛnw ko ka EDM mɔgɔw EDM Mali ko k'a fo k'u sen tɛ juru la k'u bolo tɛ juru la maliyɛnw ko ko u sen tɛ juru la u bolo tɛ juru la u ye mouvement dɔ créé Mali la a tɔgɔ ma ko mouvement fifalan ko fifalan ka mouvement i ye faamuya donc u ko k'a fɔ EDM cɛ ye a tɔgɔ Seru ko Seru Lamine ko vraiment ko a sanbɛ ko a ye courant tigɛ maliyɛnw na ko ala ka courant tigɛ a fana la maliyɛnw avec tout le respect aw hakili b'a la le malien ont oublié anw bɛ ɲina tellement vite a ka bon hadamaden ka calcul ma en 2022 on nous avait dit et on nous avait promis bonheur pour 2023 a fɔra anw ɲɛna ko 2023 bɛ se don o don ko b'a sɔrɔ courant bɛ Mali la ko fɔ n bɛ k'a feere jamana wɛrɛ ma a hakili b'a la avec l'arrivée du groupe électrogène censé mettre fin aux coupures de 5 heures par jour o ma kɛ anw ɲɛna ni cɛ kelen de ma bɔ k'o fɔ voilà o groupe in de filɛ nin ye masa min ye ala ye depuis groupe nana maliyɛn ma courant sɔrɔ actuellement qui sait si c'était pour renforcer quoi que ce soit, si c'était aller à Koulouba où c'est parti, tous ceux sont vêtus seront mis en nu avec le temps, Inch'Allah. La vérité ne ment jamais et le temps n'est l'ami de personne. Donc, Massami Alaye n'est pas la même chose. A fora on yana et 2022 ko sadi ko groupe de nana ni groupe nana do ne dante ne commentaire baka ka sur carte kono malien dembe contana am be ko vraiment ko abijan ko kaba mbokan bi en s'intégré kan o te ka on a tuguni masami ala groupe nana en 2023 la alsa am be to kelina wori wori taratuni ko o tchenchen ka to o dama vraiment groupe FIFA lan ko kuma ayafa opération FIFA lan ministre Lamine Serou Traoré qu'il faut ikabarala oui a fɔ cogo ma an y'a kɛ mouvement fifalan an malidenw an muɲunen don an sabalilen don opération fifalan sabu kunnafonidila Seru Umar Traoré
Oui. Ale ko musakaw bɛ ka taa don sɔrɔdasiw ka kɛlɛkɛminɛn na k'an k'an wasa don fifalan na. Ouais, k'an ka fifalan ta. An bɛ dugawu kɛ sa maa minnu ka selincini sogow bɛ firigo la. Naam. U ka se ka a ɲɛmɛ ni dugu jɛra. Naam. Yɔrɔ minnu mana kumu. Naam. K'o di jakumaw ma. Naam. Ani wuluw. Naam. Opération fifalan. Naam. Ni maa min y'a dɔn sogo kumunen ko man di ye sa. Naam. E bɛ se ka fifalan ta k'e sigi i ka sogo kunna. Naam. O bɛ wusaya ko la n'o tɛ kuran kɔni. Oui. K'an k'an jigi b'o kan.